Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kani soja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele yi innal hamda El Hajj Amadou Adital dine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi be nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke akaseka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo ama yirula ka fo slame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga chogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slame dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsela bebe batola zavia o konna na misru konna na tarkatigu bela jele wuleno ko jobi ambe onabanta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma misega sege ama chogomina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka alaka antlodo kibaru nyuma na bela jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ ama degun sɔrɔ aka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kwa caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma
Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye tubabukalo n'o ye janvier ale tile 25 ye bi ye. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Min ye kalasakaw ye an b'u fo ka sibikaw fo baŋumanakaw narenakaw ka taa se kangabakaw ma. An bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo maninkala cɛ n'a muso k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na. Mane Burama Mane Saka k'an ka foli bɛ s'a ma. Min ye Maru Nama Keyita ye an b'a fana fo. Sɔgɔmada in na k'a fɔ tilegan in na sa kɛ baabu o ye hakililajigi kibaruyaw ye. Kibaruya mun ni an bɛ se k'a fɔ nin waati in na maaw kan k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ. Ka da ko caman kan maa minnu bɛ yen bi ni olu bɛ ka kow sanga kow ma ka kɛ ni an ka wolomasiri tabaw ka ko ye. Falayi a bɛ maa guwa i kamana na. Dɔgɔkun tɛmɛnen o y'a sɔrɔ an bɛ Segu. Nin waati ɲɔgɔnna na maa caman minnu bɛ maninkala siraw la k'a daminɛ Kure Male ka na se fo Sɛbɛnnikɔrɔ ma u ye video ci an ma Falayi armée ka minɛnw olu donni video. Minɛn minnu hali Mali jugulakaw u bɛɛ lajɛlen ye minɛn minnu donni a tanu ni kumaw fɔ k'a sababuya kɛ ni fɛn bɛ jamana in kɔnɔ bi k'o ye nimisi wasa ye k'o ye nisɔndiya ye k'o bɛ ka baara kɛ kabini Ibrim Boubacar Keyita bɔra yen fo bi ni dɔ bɛ ka kɛ a la kosɛbɛ o ye wolomasiri tabaw ye. Falayi i t'a dɔn ko dibisogo ye cɛ ye fo n'i da nɔ na. Ka na kolokuru ye wulu la k'a ka maga dɛ. N'an tɛ se dɔwɛrɛ la an k'a fɔ n ko Ala k'u dɛmɛ. Sɔrɔdasiw ka du kɔnɔnaw la fɔlɔ Falayi mun tun bɛ yen don o don sanga de tun bɛ sigi. Don o don filiyajiw de tun bɛ bɔn. Don o don falatɔw ni yatimɛw de tun bɛ caya. Don o don kibaruya jugu de tun bɛ na ci olu la. Nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a dɔn k'a fɔ bi baara min bɛ ka daminɛ baara min bɛ ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ bɛɛ sago sɔrɔli o se tɛ jɔn ye o ye Jabaru masa yɛrɛ kelen ka kow n'a kɛcogo ye. Fɔlɔ anw tun bɛ mun ye anw ka kanw de bɛ ci an ka kanw de bɛ bin anw ka wolomasiri tabaw de ja tun bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'o yira maaw la u suw dalen kanw kɔnɔ u denyaw cilen u ka sow cilen u ka minɛnw talen an tun b'o o de ye don o don suko ni dugusajɛ. A nana bɔ o la an ka jamana Baɲangara yan fan fɛ Segu yan fan fɛ Sanya fan fɛ ka na se fo Dɔngɔnɔdugu caman kɔnɔna na so ci dugu ci maa wuli. Falayi ni ne kun kelen don anw taabolo ye su ani dugusɛ cɛ. Bi dɔ bɛ ka bɔ a la. An ka wolomasiri tabaw bilama olu de bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka Bamanci wale ni Jugawale kɛbaw ɲini. Falayi waati min na armée yɛrɛ bɛ ka waleyaw kɛ waleya mun bɛ ka diɲɛ yɛrɛ dabali ban minɛnw bɛ ka don kalanw bɛ ka taa kɛ ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ laseli la su ani tile ko an k'an fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ o waati man ka kɛ maa ka bɔnforola kuma fɔ kuma ye o wolomasiri tabaw ma. Falayi politikiti tɔn kelen min kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ yan o ye wolomasiri tabaw ka tɔn ye. N'i ye n dogo an y'an den ka taa réunion kɛ an y'i tɔgɔ bɔ lisi la o ye yan ye dɛ. Kisɛ ale tɛ lisi dɔn a tɛ tɔn dɔn a tɛ balima dɔn n'ale wulila a bɛ wuli min nɔfɛ f'a ka o de sɔrɔ. An k'an jija o sɔrɔdasiw b'o baara mun na o sɔrɔdasiw b'o maguwa mun na o sɔrɔdasiw b'o degun mun na o sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ min na jamana ye fɛɛrɛ min bɛ ka sigi sen kan olu ka se ka sinsin an ka n'o ni tulonkɛ jɛ. Falayi
ala tɔgɔ fɔli man ka ban pewu maa fɛ fo ka taa se surasiya fana ye baara dɔ de ye ani diɲɛ baara tɔw bɛɛ lajɛlen falaye donkanw de b'a la kɛcogo de bɛ a la n'i donna o kan ka ban e min b'a kɔnɔ i ma min fɔ i don waati i tɛ se ka t'o fɔ waati wɛrɛ wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi wolomasiri tabaw ka gun ka baara min bɛ sen na a baara kɛcogo a dɔnnen don maaw bɛɛ lajɛlen fɛ n'i y'a ye armée ka san 64 don motikaw ka gouverneur n'o ye général de brigade Abasu Kɔkɛ Danbɛlɛ ye a y'a fɔ ko bɛ ka kɛ cogo o cogo ko nka k'o bana ta don o don denmisɛnninw bɛ na ko k'u don sɔrɔsiya la don o don maaw b'u wele a ye ɲɛ ma o kɔrɔ fala ye bi min ye armée ye a ye taabolo min sɔrɔ o de ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ fala ye jɔn tun bɛ se k'a bila i kun na ko Mali armée k'a bɛ kidali sɔrɔ kuma tɛ ka don a kɔnɔna ka basigi ni lafiya kɛ ka tɛmɛ san kelen kan Mali armée ko bɛ taa min ye place d'armes sigi maa minnu binna Mali ka kow la ka tila ka sudonyɔrɔ ɲini olu ye k'olu kaburu dilan ka ɲɛ fala ye ka tila ka minɛnw san ka denmisɛnninw bila ka taa kalan na ka yiriwali baaraw kɛ sisan fɔ an yɛrɛ bɛna marifa dilan an fɛ yan o waati tɛ olu lagosi waati ye dɛ ko ni se t'i den min ka cɛla t'a la i b'a fɔ k'Ala ka se ni ɲuman ye anw ta in kunu ni kuna sininko faransikaw ka kunnafonidi gafe dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Le Monde a ko de fala ye ko janvier kalo tile 17 sɔgɔma k'a daminɛ sigirinkaw fɛ yen Laginɛ ko fo Sɛbɛnnikɔrɔ k'a bɛɛ ye blindé ni char ye min ye irisiw ka dili ye Mali ma a bɛ se ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ cogo min ko armée malienne ko ɲɛdonna tɛ se ka k'a la tuguni ko sabula a bɛ ka minɛn minnu sɔrɔ ko tulonkɛ minɛnw tɛ k'a bɛ ka kɛlɛ nataw ale ni balawu ni fɛnw k'a bɛ k'olu labɛn ni baaraw kɛ anw bolo fala ye cɛden minnu b'o baara la an k'u dɛmɛ an k'u sɛgɛrɛma don don an ka bato ko an ka diinɛ ko an ka maanifinya kɛcogo an k'olu lajɛ min ye sɔrɔdasiw ka kow ye an k'a kɛ ni bɛrɛ ye an k'a kɛ ni hakili ye maa min bɛ bɔ fala ye an ka ko yɛrɛ bɛɛ bɔ a la maa min bɛ bɔ ne bɛ taa ni di jamana ma n'i ma se ka fɛn wɛrɛ f'o ye ka n'o lagosi ka n'o buruja ka n'o dɔgɔya ka n'o bila damangira kɛnɛ kan anw fɛ yan armée avion kun t'a bolo kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ taa maa ta avion na Ala nana kɛ IBK nana ale ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka avion kun fɔlɔ dɔw san o nana sinsin dɔɔni dɔɔni pankuru minnu tun b'an bolo ninnu nana ka n'a lajɛ a bɛ se ka caya cogo min na IBK tilela fana Ala y'a kɛ sɔrɔdasi minnu binna IBK ye sariya ta u denw n'a b'a fɔ o ma ko pupille de la nation fala ye IBK y'a sigi sen kan hakili ka t'o la fo ka taa se san 18 ma ale IBK kelen ale fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan sɔrɔdasi o sɔrɔdasi mana bin loi de programmation militaire kɔnɔna na u ka san 10 sara o ka labila u ye o bɛ ka sinsin bi Asimi tile la pupille de la nation talen don ba la dɔ farala kan Asimi fana ye so jɔli daminɛ u ye fala ye maa minnu bɛ yen n'olu binna wolomasiri tabaw ka fɛn na 20 janvier don sefa wari miliyari 7 ani miliyɔn 500 o tara ka di minisiri ma ka sɛgi di u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ka d'u ka denbayaw ma armée baara minnu b'a kɔnɔ bi a ka ca k'anw bɛ ka jɔ minɛnw bɛ ka san baarabaw bɛ ka kɛ sabula an bɛ fɛn o fɛn nɔfɛ n'an ma basigi ka lafiya an tɛ se k'a si ɲɛ sɔrɔ an b'o la ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ tigɛ ka minisiri sanu fana bila o ka yiriwali baaraw kɛ fala ye maa min b'i t'i ka degun dɔn i tɛ se ka bɔ i ka filiw kɔnɔna na tiɲɛ don waati dɔ la fɛn bɛɛ lajɛlen tun bɛnnen don armée ma nka nin waati in na yiriwali baaraw fana bɛ ka don a senkɔrɔ dɔɔni dɔɔni o basigi kɛ waati o kow ɲɛnabɔ waati min na an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ ka taa kalan kɛ yaasa ka na marifa dilan usine dilan an fɛ yan ka se k'an ka lakana kɛ k'an ka kankuraw kan minnu ka kɛ buguninkaw fɛ n'o banna sankaw fɛ olu ta banna kucalakaw ta o bɛna na ban min ye kita ta ye o fana baaraw bɛ sen na dɔwɛrɛw kan ka boloda Ɲoro Kayi
min ye an ka marabolo kura ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye o waati an kan ka o de jate minɛ wa furancɛla fanga bɛ nin bɛɛ la fala ye baara min bɛ ka di mɔgɔw ma nin bɛɛ kɔnɔna na mɔgɔw ɲinɛnen n'o kɔ denmisɛnnin minnu bɛ ka ta baara la bi marabolow cayali o bɛ na ni min ye marabolo jɔyɔrɔw la ka tila ka sigiyɔrɔ d'olu ma jamana ka bolofara minnu kan ka taa sigi ye olu kɔnɔnaw la nin bɛɛ lajɛlen ye baaraw nataw de ye minnu tu tigɛra ka kɔ bin ye nka ninnu jagoyalen don k'a lawaleya sabula sariyaw de y'u kɛ ka papiyew ta k'a sigi sen kan i b'a dɔn ko réseau opérationnel daminɛna maa min tile la Amadu Tumani Ture i bɛ k'a ka waati la daraturu la k'a da jaba la a ma se ka ɲɛ sɔrɔ Asimi ninnu nana olu ko ni jamana y'a sariya ta ka ban u y'a lawaleya o de y'an ka marabolow kɛ bi 19 ani Bamakɔ o b'a kɛ 20 ye yɛlɛmaw kɔnɔna na fana fala ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ bi commune ko kuma bɛna na ban arrondissement 7 o de bɛ Bamakɔ kɔnɔ commune kɔrɔ ninnu yɛlɛmana ka kɛ arrondissementw ye olu fana préfets sous-préfets olu sigilen don bi ka fara Kalabankɔrɔ ta kan o fana farala Bamakɔ kan nin bɛɛ ye baaraw de ye parce que n'i y'o préfets sigi maa minnu bɛ taa baara kɛ olu kɔnɔna na o arrondissement kɔnɔna na fala ye olu bɛɛ lajɛlen baaraw jateminɛ don nataw kɔnɔna na maaw ɲɛ tɛ ninnu si ye fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sen kan jamana bɛ se ka lafiya cogo min nka anw m'a fɔ maa si ɲɛna fala ye nk'a bɛɛ ka ɲi koyi e maanifin ka ko jumɛn bɛ dafatɔ ye degun bɛ yen kuranko gɛlɛya bɛ bɛɛ la bi maa caman ka baara cɛnnen ka bɛn ni kuranko ye mɔgɔw b'a la fana ko sɛgɛn b'u kan fana caman bɛ yen bi olu t'u dahirimɛ sɔrɔ nka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ tɛ se ka kɛ fana ko an tɛ dɔ kɛ ko sabula ko gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya ninnu fana fura bɛ ka ɲini u la degun minnu yera a baaraw la i n'a fɔ panoko ninnu olu fana bɛ ka fɛɛrɛ bɛ ka ɲini olu la fala ye dɔɔnin dɔɔnin de don fɛn minnu tun tɛ yen n'i ko k'i b'olu sigi sen kan k'olu tilen i bɛ wulikajɔ de kɛ dɛ o la sa an bɛ imam n'o ye Sheikh Abdoulaye Doumbia ye Ibrahim Jawara na ale ye masala kɛ ka kɛ ni surasiw ka ko ye an k'o lamɛn. Financer olu ka anw faga o teriya ye jumɛn bon a ye fɛɛrɛ tigɛ k'an tigɛ bɔ olu bolo k'an tigɛ di risila ma risila min bɛ sɔn ka kɛlɛkɛminɛn feere an ma risila min sɔnna kɛlɛkɛminɛn juru don an na an ma dan o ma kɛlɛkɛminɛn labaarali n'a tiɲɛna a bɛ dilan k'an ka tenitigiw ta minnu bɛ t'o kalan kɛ ale yɛrɛ fɛ yen ka segin ka na n'a tiɲɛna ale ka mɔgɔw tɛ na ko an ka mɔgɔw b'a dilan bɛɛ tɛ sɔn nin ma an balimaw Sheikh Abdoulaye Doumbia a ye kuma ta ka wele bila ka taa se maaw ma maa minnu bɛ yen k'a fɔ n'u bɛ sɔrɔsiw dɔgɔya u bɛ sɔrɔsiw neni u bɛ sɔrɔsiw saboter a kumana olu fɛ an balimaw k'u ka sabali u k'o dabila ka d'a kan innamal usri yusran ko maa tɛ nɔgɔya sɔrɔ abada f'i ka tɛmɛ gɛlɛya fɛ a ye maliyɛnw wele ka taa sabali ma gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ nin waati in na kuranko gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ a y'a ɲini maliyɛnw fɛ an ka sabali ka muɲu an ka fama ninnu dɛmɛ cogoya min na Mali ka bɔ nin gɛlɛya in na a ka tagabolo lajɛ hali parili fini cɛ in jɛn'a bɛɛ kɔ ko jamana bɛ gɛlɛya de kɔnɔ o bɛ kuma bɔ ne fini min ye kuma bɛɛ o de b'a la ne tiɲɛ ye koyi wallahi a y'a sigi k'a lajɛ kabini cɛ in sigira ka na bila bila a y'a ka voyage joli ko mɛn voyage inutile t'a bolo dɛ voyage minnu bɛ kɛ ka kɔrɔ wari min bɛ don la ko donda wɛrɛ bɛ yen u bɛɛ ka don faso la n'ala ye maa d'i ma min b'i kɔ ko n'i disi ma jɛ i ka fugariya don e bolo t'i kɔ sɔrɔ i ko i ma jɛ maa dili ma min b'i kɔ ko e disi nɔgɔlen don e ka fugariya wallahi ne tiɲɛ koyi Doumbia bon n bɛ min fɔ a ye san 30 ko ala deli min kɛra an fɛ ko ala ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ ala y'a bɔ ɲɛmɔgɔ d'a ma a tɔ y'an k'o dɛmɛ o ka baara la n'an banna o ma wallahi ala kana kɛ ni Faransi y'a minɛ Bilali bɛ buru fiyɛ k'an to a bolo ni sen o ye tiɲɛ dɛ ala kana an to a bolo hali ni maliyɛn bɛɛ donna kaliwa la an tɛ tila la Faransi tigɛ b'a da kɔnɔ de a kelen don k'i ɲi dere a tigɛ ka mun na Mali tilala la an Faransi san 50 laban in kɔnɔ k'u ma erreur kɛ ka tɛmɛ a kan wallahi
o la an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka ni cɛ in dɛmɛ hakilina min b'a la a ka sabati fɛɛrɛ min b'a bolo a ka ɲama k'a dɔn a ni jugu cɛ an bɛɛ ka kɛ bouclier humain de dir insaniya ni jugu ma yɛlɛ an ka se kana kɛ nin ma parce que nin ko k'ale jɛnna nin ko ko an fana k'a jɛ an yɛrɛ kɔ ko nin wallahi asimi billahi ni ala ka ciden de dile an ma ni ya ala ka hondi ni ala ka garzigɛ de ye k'a d'an ma ne diɲɛ ma ye nin sɔrɔ bi u bɛ ala fo ne awɔ dɛ n ka afiriki bɛɛ bɛ ka waso n'a ye wallahi ko basa kɛrɛfɛmɔgɔ t'a dɔn sogo ye awɔ dɛ nka n'i ye maaw ye ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na ni manabɛlɛ ye k'u bɛ ka basa in faga i kan k'a dɔn la ko sogo don sa dɛ wallahi kan ka dɔn fo ne tɛ sogo ko kala awɔ dɛ n'o tɛ a ka di dɛ bi a ka fɔ k'i ye maliyɛn ye a ye mali kɔ ka mɔgɔw ɲininka fierté do wallahi an mali anw maliyɛnw i bɛ duwawu bilen dɔw ye olu yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u b'u dege maliyɛn na bamanankan na awɔ dɛ ko mali kanu kama wallahi alhamdulillah an balima silamɛw chemin de bonheur tɔndenw an b'u fo k'u waliman dɔn association malienne pour l'éducation islamique AMEI an b'a jama fo k'a waliman dɔn Cheikh Ablaye Doumbouya an b'a fo ni ka waliman dɔn a ka nin initiative na an balimaw nin ye fasodenya de ye maa minnu b'a fɔ ko silamɛya ni fasoko k'u tɛ kelen ye aw m'a faamuya n'i y'a mɛn silamɛya faso de bɛ yen nɔ o tuma silamɛya ani faso diinɛ ani faso a bɛɛ ye fɛn kelen de ye a bɛɛ ye fɛn kelen ye o tuma Doumbouya a ka nin hakilina in an b'a fɔ ala ka waliman dɔn ka dugawu kɛ ya rabi mali finitigilakaw mali sɔrɔsiw ala k'u tanga ala k'u kisi ala k'u jidi transition ala ka baara ɲɛ a bolo inshallah aw ni cɛw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wasalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bon vraiment ne kɔni content no kojugu n content no n bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ nana an dɛmɛ an kungo la an bɛ bɛɛ fo ala ka samata yira an kɛnɛma na ala ka dumi ala ka mɛn an ɲɛfɛ an ka tɔn président Mamadu Sangare an b'a fɔ kosɛbɛ ale y'an dɛmɛ kosɛbɛ ko in na bɛɛ folen don. Ayiwa Falaye an bɛ nin bɛɛ la an b'a ɲini an ka Mali jamanadenw caman fɛ fɛn min ka gɛlɛn an ma o ye sariya minnu sigilen don bi ka kɛ ni armée yɛrɛ ka ko ye an bɛna n'an da don o la don nataw kɔnɔna na sabula sariya kura min sigira code pénal la ale bɛ min fɔ ka kɛ armée ka kow ma ani jamanadenw yɛrɛ ka kow ma bɔlɔlɔ sanfɛlaw la an bɛna n'a fa siri bamanankan na k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que degun caman bɛ an ka jamana kɔnɔna na bi an t'a dɔn fo n'a sɔrɔ an taara an yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛw kan kɛnɛ minnu b'a to kow bɛ gɛlɛya an bolo o dun b'a fɔ nubabukan na Falaye ko maa si tɛ yen ko min tɛ sariya dɔn n'i bɛ fɛ ka sariya dɔn fo ni sariyatigiw ni n'u karila ɲɔgɔn na don min na dɛ nka yan'o cɛ fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛnnen don n'olu tɛ bɛn an ka hakɛw n'an ka tataw n'an ka bilataw ye mun ye an n'an wasa don o la code pénal kura in a n'a code procédure pénale k'a fa siri bamanankan na dɔɔni dɔɔni ka to k'a sariyakisɛw ta n'a siginidenw k'u ɲɛfɔ maaw ye n'o tɛ min bɛ wolomasiri tabaw ta ka Falaye ale ɲangini dɔngɔmada o ye faali ye dɛ parce que a fɔ ko i ye faso janfa de faso janfala dun kan ka jɔ de ko ka faga sariya la sariyakisɛ 34 n'an b'o fɔ n'ala sɔnna a ma a tɔw an na u ɲini k'u ɲɛfɔ kalasakaw olu bɛna na nisɔndiya sɔɔni Falaye k'a sababuya kɛ min ye CAS ye kalanso min sigira sa kalo wɔɔrɔ sibikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalasa n'ale bɛ bogotigi 60 ka taa se 80 na k'olu ta ka kalan kɛ olu kunna olu mana tila u ka kalo 6 kalan na donbolo bɛ kɛ u ye Falaye kalanso in maa si tɛ dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen sara a la aw bɛ kala bayɛlɛmali fɛnw na a bɛ se ka sumanw yɛlɛma cogo min a bɛ se ka baganw olu fana yɛlɛma cogo min ye an ka yiridenw ye ka taa se an ka da dumuni fɛn wɛrɛw ma ka se k'olu yɛlɛma k'olu mara ye waati min na n'u gɛlɛyalen don ka sɔrɔ aw bolo kalanso in bɛ o de sigi sen kan n'o ye CAS ye bolofara in kɔnɔna na ɲɛmaa belebeleba min b'a la o ye Dr Ener Papendigi ye ale ye a ko coordinateur international ye coordinateur national o ye Sala Babi ye ale ti ko fɔ maa ye tuguni kuma tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Falaye san daminɛ in na o tun ye ekɔliso 3 jɔ ka di kalasakaw ma ekɔliso in direction fana bɛ a la o kalasa kelen in kɔnɔna na kunungo ani kunasiniko
min ye CAC a bɛ baɲumankɛtɔn min tɔgɔ la Alimaɲikaw fɛ yen olu y'u ka conseil d'administration kɛ Alimaɲi o senfɛ sa kalasakaw k'u bɛna kalanso kura jɔ kalasa tuguni kalanso kura in ale kɛrɛfɛ balontan terrain ani basket terrain u bɛna ni kalanso in bɛɛ lajɛlen dorogo ɲɔgɔn na kilasi minnu bɛ yen n'olu tun ma dafa k'u bɛna olu fana kurakuraw jɔ ka fara a kan min ye ɲɛgɛnw ye balontan terrain ni basket terrain ka tila ka vestiaire k'o la maaw b'u sigiyɔrɔ min na ka ndolantan lajɛ fala ye n'a fɔ ma ko gradin ɲɛgɛnw bɛ k'a la k'a bɛɛ lajɛlen ni ekɔliso ngalamuti ɲɔgɔn na k'a bɛɛ kɛ kelen ye tɛmɛsira ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛna kɛ kalasakaw fɛ yen i ɲɛ bɛ ja min na nin ye o ye ndolati terrain ja ye kalanso ja basketikɛyɔrɔ o ja yɔrɔ saba fɛn saba bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kelen kɔnɔna fala ye o kununko ani kunasini Alimaɲikaw fɛ yen fondation min ye Claude cɛsira ale soba kɔnɔna Alimaɲi u jɛra n'a ye ko ka musaka di ka nin baara in kɛ sala babi n'a ka tɔndenw bɛ labɛnna ni Ala sɔnna a ma février kalo tile 20 maa ninnu n'o ye tɔn ɲɛmaabaw ye olu bɛna ka bɔ Alimaɲi ka na baaraba kɛ baara min bɛ tali kɛ tulu dilanyɔrɔ min kan ka sigi sibikaw fɛ yen ale ni fala ye an bɛ yɛlɛma kalasaw kɛba ɲini ka kɛ mun tɛ yen bi ji bɛ yen ka ji di maaw ma budɔn ɲɛ 5 dɔrɔmɛ 10 ka kuran don ka dulati terrain dilanni da baara fɔli kɛ k'o kɛ baganw olu boso yɔrɔ n'u feere yɔrɔ u bɛna kɛ tulu dilanyɔrɔ bɛ yen i hakili tɛ da dumuni fɛn o fɛn na fala ye ka lemurukumuni k'a bayɛlɛma k'a mara zabanw a n'a ɲɔgɔnnaw ka taa se jabaw ni tabatiw ni fiyefiyɛw ni pɔbariw ma baw misiw nin bɛɛ lajɛlen ni bananku nin b'u bolo ye fala ye n'an ma taa an bɛ taa mini e ma kalasa dugutigi ka kuma mɛn Konate a ko foyi tɛ Bamakɔ min tɛ kalasa bi kɛba m'a fɔ an yɛrɛ 11 parti laban han n'Ala sɔnna a ma nin baaraba minnu filɛ nin an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka u timoko ɲuman di Sala Babi a n'a ka cɛdenw olu ma u ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan i n'a fɔ Claude cɛsira a ɲɛmaw olu y'a ɲini u fɛ cogo min na n'an bɔra kalasa fala ye an y'a fɔ kununko alimami min bɛ yen n'o ye Sidibe ale tun welela Adama fɛ yen Adama n'o ye Dagabana Adama ye pour le cybercriminalité ale y'a lamɛn u y'a yira sa k'a fɔ k'a ye kuma minnu fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ o kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛ mun ye o de ye nin waati in na sa k'a fɔ ko a kɔni a bɛ se ka balawu wuli min ye jamanadenw ye a bɛ se k'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ sɔrɔdasiw k'a bɛ se k'olu galabu fana kari ko ye o la sa k'a ka kiiri o bilara avril kalo nata tile 3 la nka yan'o cɛ procureur n'ale ko k'a b'i lasago ko k'i to a kɛrɛfɛ fala ye o kɔrɔ k'a b'i bila ka taa kaso la yanni ka kiiri waati cɛ o b'a sɔrɔ danaya t'aw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ ni danaya bɛ yen procureur b'i lasago k'i di i ka avocat ma k'a fɔ i ɲɛna ko kiiri don k'i ka na nka ka kɛ ni nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ye min ye Sila ye Imam Sila ye ale ye imam wɛrɛ sɔrɔ kaso la ye n'o ye Banjugu Tarawele ye o fana ye bɔfɔlɔla kumaw fɔ waleya minnu bɛ tali kɛ halisa ale wolomasiri tabaw ka ko kelen hukumu kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya ɲinini basigi ni lafiya ɲinini k'o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye furancɛla fanga ɲɛma Asimi ale tun ye ni laseli in fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko samɛ senfɛ ko nin waati na k'an bɛ kɛlɛ la kɛlɛ taabolo ka ca jugu ka ca jamana na min ye imam dugutigilakaw ni alimamilakaw ye a ye ɲinini k'u fɛ sa u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min waleya minnu bɛ senna bi olu bɛ se ka dɔgɔya basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na ka baaraw kɛ Bugunikaw fɛ yen ɲɛnajɛ min bɛ kɛ sigi sa o sa ni nin y'a tako 12nan ye n'u b'a fɔ ko festival didali ale kurumo karili kɛla kunu ɲinan ta février kalo tile 20 ka taa bila tile 23 la o bɛna kɛ Bugunikaw fɛ yen bolofara minnu bɛ o la u y'olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛ Seydou Kulubali an b'a fɔ ale ye festival ɲɛmaaba ye Direkaw fɛ yen fala ye tare min ye muso dɔ ye ale y'a yɛrɛ sɔrɔ koyi denw ye sabani ninnu olu bangena alamisa don Dire dɔgɔtɔrɔso la Dire ɲɛmaw Dire maabaw min ye dɔgɔtɔrɔso maaw ye ka taa se mara kamɔbɔbaw mara ɲɛnabɔbaw ma u bɛɛ lajɛlen y'u senfa joona ka taa denkurani ninnu lajɛ enveloppe kɔni belebele o tara ka di ɲɔ ni malo ni tulo ani denmisɛnninw donfiniw olu dir'u ma ko yanni ɲɛmaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ den minnu bangena fala ye den 3 ye muso ye 2 ye cɛman ye 1 ye u ba a bɛ Ala tanu degun ta a kan nka min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye u n'a mara ni waatinin na
yani denwuli o waati cɛ n'an bɔra ye an bɛ taa Masina mara la. Masina bi ko bingali kɔni o cayalen dɔ ye kosɛbɛ. Maaw olu kɔni u bɔ kumaw caman Bamanciwale ni ka wale kabaw kɔni bɛ maaw minɛ ka taa n'u ye nin kalo in tile 23 n'o ye alamisa tɛmɛnen ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati maa 3 ko u y'olu ta caw dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Bolibana ale bɛ Kolongo komini kɔnɔna na Masina cercle la duguden minnu ye waleya in ye sa ko Bamanciwale ni ka wale kabaw kɔni nana moto la nka yanni nin maa 3 cɛ u kun ye école karamɔgɔ 2 fana minɛ ka taa ni olu ye kabini janvier kalo tile 3 min ye cɛlakaw olu fɛ yen jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw k'olu ka waleya don halisa o waleya kelen sira fɛ sa murujakaw fɛ yen Falaye a yera k'a fɔ ko kalo damadɔ min ye kamalennin 8 ye bolo kun dara olu ka Bamanciwale ni ka wale kabaw fɛ Ɲamanakaw fɛ yen muruja n'o o bɛ Nara marabolo kɔnɔna na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko maa 8 min tun minɛna 3 k'olu kɔni fatura maa ninnu bolo u ka kutuw bolo minɛli la min ye 5 ye u y'olu labila kunna sininko ko olu yɛrɛ b'a fɛ sa ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ min ye sira minnu tigɛlen don maa minnu ka foro n'u tɛ se ka taa o la k'u b'a lajɛ u bɛ se ka wuli cogo min na ni Ala sɔnna a ma min y'o waleya in ye an n'an sigi k'o kɔnɔ sɛbɛn fasirila maa min fɛ ka caman ka bɔ Nara o ye Moribo Keyita ye n'an bɔra o la Bamanciwale ni ka wale kɛbaw halisa Masinakaw fɛ u b'u sɔn dɛ u ye donso dɔ kɔni alamisa don u taara bi olu ka nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa se kanɲɛ 21 ma dugu min na n'o ye Kayo ye o fana bɛ Kolongo kelen in ale marabolo kɔnɔna na ye waleya in senfɛ sa min ye maa 8 ye olu de nana moto ka sa ka don ninnu ka so kɔnɔ minɛn minnu bɛ yen k'olu jeni maa minnu yɛrɛ bɛ yen sa ka se ka olu bolola minɛnw bɛɛ lajɛlen jeni yanni maa 2 in n'o ye donso 2 ye ka sɔrɔ ka olu bɔnɛ u ni na ka taa n'u yɛrɛ ye jɛkulu min bɛ yen ale ni tɔn min bɛ yen n'o bɛ Burukina marabolow kunna o ɲɛmaaba Ablaye Basinga ale kɔni tun bɛ taamana Kulukorokaw fɛ yen Burukina Mama Falen ani Ablaye Garba Mayiga n'o ye Moptikaw ka assemblée régionale ɲɛmaa ye Mali marabolow ɲɛmaa tɔn ɲɛmaa ale fana tun bɛ a nɔfɛ u ni Kulukorokaw ye falen kɛ mara kamabɔbaw bɛ se cogo min na k'u jɛniyɔrɔ fi AES ko hukumu kɔnɔna na tɔn belebeleba sigitɔ don Mali Burukina Niger marabolo ɲɛmaa olu ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛla ninnu tɔnjɛkulu ninnu u nana premier ministre fana fɛ Kulukoro taama kɔfɛ ka na premier ministre ladɔnniya waleya min bɛ sen na Bashaka Damele n'o ye Segu assemblée régionale ɲɛmaa ye ka taa fara Ablaye Garba Mayiga kan min ye Ablaye Basinga ale fana tun b'u nɔfɛ ka bɔ Burukina u taara ka taa ko ɲɛfɔ premier ministre ye ale ko k'u ka nin ko teliya joona sabula nin waati in na jamanaw marabolow ani dugudenw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ lakanabaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la n'an bɔra ye sɛgɛsɛgɛli min bɛ kɛ Kulukoro kɔnɔna na san o san ka kɛ ni mara kɛcogo ye baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na yiriwali o bɛ se ka ɲɛ cogo min salongo ta kimɛli kɛra sankura o bolodara laɲini ye min ye sa ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye min ye sɔrɔ ye marabolow kɔnɔna na o ka don bɛrɛ la duguden maa 50 minnu bolo bɛ mara kamabɔli baaraw la olu nana ye jɛrɛ in sen kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ sɔrɔ u bolo min ye dugukolo yɔrɔ minnu bɛ se ka labɛn ka ɲɛ ale ni kɔlɔsilikɛbaa minnu bɛ yiriwali kuntala jan kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli ni fantanya kɛlɛli ninnu bɛɛ lajɛlen maaw tun bɛ kɛnɛ ka Kulukorokaw fɛ yen BCEAO Sikaso ni Moti tɛmɛnen kɔfɛ a nana ka bolofara sigi nin waati in na Kayi min ye minisiri min b'an ka jamana sɔrɔ ko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye ale tun bɛ Kayikaw fɛ yen nin kalo in tile 23 minisiri ko sa ko nin kɔni na kɛ sababu ɲuman ye BCEAO ale b'a fɛ ka yiriwali baara minnu kɛ musaka lakurali minnu kɛ ani musaka maracogo minnu kɛ bankiw olu ka bolofaraw kɔnɔna na Kayi ko na nin na o nɔgɔya kosɛbɛ waleya in kɔni bɛ tali kɛ sa baara minnu na a n'a to Kayikaw yɛrɛ na se ka baara sɔrɔ baara in bɛɛ lajɛlen BCEAO gouverneur ba ale yɛrɛ tun bɛ a ko kɛnɛ kan Gawokaw fɛ yen maa minnu bɛ nɔnɔ bayɛlɛmali kɛ ka nɔnɔ yɛlɛma minɛn dira olu ma koyi min ye nin musojɛkulu ninnu ye sa n'olu kɔni bɛ nɔnɔ bayɛlɛma k'a kɛ fɛnɛ ye k'a kɛ nɔnɔmugu ye k'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye k'a kɛ nɔnɔ wɛrɛw ye ko olu donbolo kɛra u ye minɛn o taara ka d'u ma n'o ye sefa wari miliyɔn 20 ye GIZ alimaw ka baɲumankɛ tɔn ale ye o di Falaye a minɛn fɔlɔw panneau solaire a n'a batiri nakɔ minɛnw ka taa fara min ye fɛn minnu bɛ se k'a to sɛnɛ yɛrɛ bɛ yiriwa u bolo musow yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ ta sa ka se ka baara kɛ nɔnɔ feere yɔrɔw ale ni nakɔ forow
u ka se ka baara kɛ olu kɔnɔna san kalo 12 k'u ka tɔnɔw sɔrɔ a la o ko in kɛla lajɛlen kɛra Gawo ale préfet o ɲɛna denmisɛnnin minnu bɛ Gundam k'olu dege fɛɛrɛ ni dabali la yaasa n'u taara baara ɲini na u bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min na tile fila kalan kɛra olu kunna fɛɛrɛ ninnu bɛ tali kɛ n'i welela k'i ka taa baara ɲini i kan ka se k'i labɛn cogo di i yɛrɛ ka bugunatigɛ sɛbɛn n'o ye CV i b'o dilan cogo di a bɛ fɔ min ma sa ko lettre de motivation ani lettre d'accompagnement olu bɛɛ lajɛlen bɛ dilan cogo di yaasa i ka se ka baara sɔrɔ kɛnɛ ka ye a bɛ fɔ min ma sa ko ɲininkali yɛrɛ k'i ɲininka i ka kow cogoyaw la olu bɛɛ lajɛlen o sigira sen kan Gundamukaw fɛ yen jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don jamanadenw lakununi kama olu n'u ka coordinateur de y'o baara in kɛ Gundam denmisɛnninw k'olu dɛmɛ u bɛ se k'o kɛ cogo min na Falaye min ye Somatra ye kari kuraw olu nalen kura wɛrɛw nana far'u ka kunun na siniko min ye Gaku Simaga ye ani a balimakɛ Maribilen ka taa se Somatra maaw ma sa u y'o kari kuraw fana dayɛlɛ ka mana b'u la pewu kari 24 Segu Bamako o dɔrɔn tɛ koyi ko n'i y'a ye k'a fɔ bi ko kun fɔlɔ la ko 8 de kun nana sisan 10 wɛrɛ nana ka na fara o kan min ye o kariw ye sa Falaye wifi o b'a kɔnɔ climatisation b'a kɔnɔ daraka bɛ d'i ma a kɔnɔna na Segu Bamako cɛ vitesse damatɛmɛta o tɛ a la min ye passager ye n'a ka di i ye i bɛ t'i tɔgɔ sɛbɛn ka bila n'a ka di i ye i bɛ t'i ka san wɛrɛ bio ta n'a ka di i ye i bɛ se k'i ka ordinateur n'i ka minɛnw bɛɛ lajɛlen ta ka taa don a kɔnɔna k'i ka baara kɛ Segu Bamako ani Mali fan wɛrɛw fɛ min ye Somatra ye k'a y'o kɛ yaasa a ka taamala olu bɛ se ka lafiya cogo min na sɔngɔ u y'o fana bere da o kun han Somatra an b'o fo min ye Gaku Simaga ye a n'a balimakɛ Maribilen k'an b'u fo k'u waleɲumandɔn Bamadu Simaga ka bɔ Segu ale denw don Somatra Falaye a daminɛ camion de kun don 1959 o ye san 60 ni kɔ de sɔrɔ o la o kɔfɛ kariw nana daminɛ 82 o san 43 ye bi ye wa Somatra société caman de wulila ka dafiri ka Somatra jɔlen to a sen kan danaya ale n'a ka chauffeur n'a ka baarakɛlaw an b'u bɛɛ fo min ye Gaku Simaga ye a n'a ka baarakɛlaw k'an b'u fo ni Ala sɔnna ma an na kibaruya wɛrɛw ɲini Somatra sɔngɔkow la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'o da maaw tulo kan an bɛ taa fan fɛ sɔɔni min ye Aluseni Kamiya ye ale ye barosigi min kɛ Sirifila la ka kɛ ni doloko ye an na o di maaw ma yanni baabu ka wuli ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 u b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mago bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na Aluseni Kamiya ale ye karamɔgɔ ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la dolo o karamɔgɔ don ka kɛ ni kuranna kɛnɛna kibaruyaw ye a ye barosigi dɔ kɛ Sirifila la Falaye a y'a ci an ma an ka jɛ ka ale lajɛ Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala tando ka waleɲuman dɔn ka sali alakira baka ni Muhamadu don a n'a so ni sanu a n'a ka sahaba kɛrɛnkɛrɛnlenw ani maa minnu tugurula ni baara ɲuman kɛli ye fo ka se don laban ma Ala ka ni n'aw bɛɛ lajɛlen y'o la n'an bɔra an b'aw fo ni folikan min daminɛ ye kisi ye a cɛmancɛ hinɛ ye a laban ye barika ye baden TV Sirifila lajɛba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na u ka ɲɛmadali la bi an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya ka fɔ ani an karamɔgɔba dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo min bɛ wele ko El Hussein Kamiya ale ye astrologue walima astronomie
astrologue walima astronome o ye dolo karamɔgɔ de ye bamanankan na o la yani an ka don an ka baro kɔnɔna na an bɛ kɔrɔfɔ tɛnku a la dakuruɲa 2 foli kan ka lase an lajɛbaa ni an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Ustaz Kamiya assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ustaz Kamiya dakuruɲa 2 foli kan ka lase an lajɛbaa ni an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya wal mursalin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Ami shirifla telefla ba befo khasatan ami foli kerengeren yesi ankara moma as-sayyid Sharif Usman Madan Haidara fo bankoni ni jangana bugula. Assalamu alaikum. Aywa Ustaz Kamiya bismillah bi an wale serima ika jamukan tɛmɛnen kɔnɔna na i da sera fɛn caman ma doloko sira kan bi an bɛ fɛ ka ɲininkali min tɛnku na Ustaz Kamiya an y'a mɛn k'a fɔ ko américain dɔ taara kabakolo la ye ko a ye misiri welekan mɛn Ustaz Kamiya scientifiquement est-ce que o kuma in bɛ se ka kɛnɛya wa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Jare kan ɲininkali c'est très important. Scientifiquement kalo ye silencieux de ou bien l'espace kabakolo silencieux de don amma kule ne don quoi kuma kanti me kabakolo la kuma kanti me kalo la Neil Armstrong alle tara kalo la selen kalo la na anali aywa islamo wulani akumaye surtout arab jamana nuna amma ngama san fe ko sebe arab jamana nuna kira kuma badi ko aselen kalo la ko ay aywa misi welcome mais tiɲɛ la tiɲɛ tala tiɲɛ tɛ parce que fɛn dɔw bɛ yen anw yɛrɛ de kan k'a fɔ tiɲɛ tɛ pour que an kana silamɛ don bolo la ka kuranɛ don bolo la kosɛbɛ kɛ kumakan tɛ se ka mɛn kalo la mun na fiɲɛ tɛ kalo la fiɲɛ tɛ espace la kumakan dan ye dugumakolo kɔ kana de ye yan a bɛ fɔ min ma couche d'ozone o kɔnɔna kumakan mɛn o de kɔnɔ n'i y'a ye ne bɛ kan ka kuma e fɛ sa i b'a mɛn grâce fiɲɛ bɛ ne de tigɛ juru de samanen bɛ ne de tigɛ kumakan bɛ bɔ tɛmɛ o juru de fɛ ka taa don i tulo la o juru de ye fiɲɛ ye o de ye fiɲɛ o de ye fiɲɛ fiɲɛ tɛ yɔrɔ min kumakan tɛ mɛn yen donc fiɲɛ tɛ kalo la fiɲɛ tɛ espace la nin kuma in tiɲɛ t'a la an ka nin nkalon tigɛya an ka remplacer ni tiɲɛ ba kelen min bɛ kuranɛ kɔnɔ minnu kɛlen bɛ ka ayaw bɛ kuranɛ kɔnɔ minnu kɛlen bɛ ka scientifique yɛrɛ dabali ban k'u kamana gan i n'a fɔ kuranɛ aya min b'a fɔ suratu Yunus kɔnɔ huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ni aya bay wallahi aya min tara présenté aywa conférence internationale baw kɛnɛ kan n y'a ye astronome les astrophysiciens ani astronautes c'est-à-dire minnu bɛ taa sanfɛ dolo karamɔgɔw la ani minnu bɛ duguma assistant hali sini u bɛ kan ka étudier tellement a y'u dabali ban a ye nana kɛ komi a y'u dabali ban o ye jumɛn ye a ko huwa allazi ja'ala shamsa diya ko ala de ye tile kɛ ni yeelen i n'a fɔ tasuma ye quoi tile dɔ bɛ mɛnɛ de o diya o ye yeelen o yeelen de ye source c'est-à-dire o yeelen de ye tasuma source ye a ko wal qamara nuran mais a sera kalo ma a ko a ye kalo kɛ nɔrɔ ye voilà o nɔrɔ in an m'a ye kan si la jusqu'à présent chercheurs bɛ yen minnu y'a ɲini alimankan na a ma ye a la a ɲinina français la a ma ye a la a ɲinina anglais la a ma ye a la k'a fɔ nɔrɔ c'est-à-dire u bɛ fɛn ma ko yeelen source o de ye diyawo ye yeelen source i n'a fɔ sisan n'i ye tɔrɔsi mɛnɛ sisan tɔrɔsi mɛnɛlen tɔrɔsi yɛrɛ ye yeelen source ye a bɛ fɔ o ma voilà yeelen bɔyɔrɔ a bɛ fɔ o ma ko diyawo kuranɛ nana n'a ye ten mais yeelen bɛ taa jɔ min kan a bɛ fɔ o ma ko nɔrɔ i ka ɲini fɛn a bɛ taa jɔ fɛn min voilà a bɛ taa jɔ fɛn min kan donc kuranɛ ye tile mankutu ni yeelen source ye ka tila kalo mankutu ko kalo yeelen bɛ bɔ tile de la kalo yɛrɛ tɛ mɛnɛ nin kumakan in bɛɛ dabali ban parce que nin donna sisan k'a fɔ ko kalo tɛ mɛnɛ
tile yeli ne bɛ taa jɔ kalo kan nin donna sisan ni o de kuranɛ kumana kan depuis san 1000 ani 400 ani kɔ donc ni kɛn bɛ ka astronaute n'u yɛrɛ dabali ban les astronautes a kɛn bɛ ka olu yɛrɛ dabali ban kuranɛ kira Muhamadu sera ka nin fɔ kuranɛ kɔnɔ cogo di bon nɔrɔ jusqu'à présent ne kɔni t'a dɔn bamanankan na fo n'a sɔrɔ e b'a dɔn an kɔni b'a fɔ nɔrɔ voilà arabukan de don donc o ye de yelen bɛ taa jɔ min kan c'est comme exemple wɛrɛ la ni yiri fila jɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ sa n'i ye tasuma minɛ nin yiri in na o bɛ wele o ye tile tile bɛ mɛnɛ de a bɛ fɔ min ma l'affrontement nucléaire tile bɛ mɛnɛ ni hydrogène de hydrogène bɛ yɛlɛmɛ ka kɛ hélium ye bon kuranɛ y'a mankutu ten yɛrɛ yɛrɛ de i y'a ye ko sirajan wa hajan a bɛ ka mɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ de mais n'a sera kalo ma a tɛ kalo mankutu de a bɛ kalo mankutu ko o bɛ kan ka yelen sama ka bɔ tile de la bon ni aya ninnu an wuli da an ka ninnu fɔ an bɛ ka nɔrɔ fɛnw na fɛn minnu ye a tɛ faamu lagosi dɔɔni voilà min bɛ kɛ lagosi silamɛ ma waati min na ko bi voilà sas kamiya nin kan ka ɲɛfɔ très bien kosɛbɛ voilà parce que mɔgɔw bɛ ɲɛɲini kɛ trop i y'a faamu yɛrɛ de donc ni recherche bɛ sɛnɛ cogo min ka se bi ma ani technologie développé la ka se hakɛ min ma bi ayiwa hali n'a a ma dɔn mɔgɔw fɛ an kɔni fɛ bi mɔgɔ baden bɛ yen min b'a dɔn tubabu jamana ninnu na ou bien minnu ye kalanbaw kɛ u b'a dɔn ko kumakan tɛ se ka mɛn ayiwa kalo la donc an kana yala ni o kuma ninnu ye ka nkalon ta ka da silamɛya na k'a sɔrɔ silamɛya tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ se ka fɔ mɔgɔw ye i n'a fɔ an ye aya minnu fɔ sisan o dabaliban yɛrɛ bɛ tubabu la ani ayiwa scientifique an ka olu kɛ k'an ka fɛn sabati a ka fisa an ka taa nɔrɔ fɛnw na fɛn minnu ni source t'a la quoi kalo ale ye fɛn kabakomanba de kuranɛ de sera ka mankutu kɛ wala mankutu min ni a kɛlen bɛ ka scientifique bɛɛ dabali ban ni mɔgɔ min bɛ nɔrɔ dɔn bamanankan na e tigi bɛ se k'an dɛmɛ n'a ye kuranɛ ye terme min utilisé yelen ni nɔrɔ la a ma ye nin kan ninnu si la pour le moment ni mɔgɔ min fana b'a dɔn bamanankan na e bɛ se k'an dɛmɛ n'a ye pour que dɔɔnin ko de don an sigilen tɛ ka ɲɔgɔn lagosi ko an sigilen don ka sensibilisation de kɛ kuranɛ yɛrɛ ye min ye o de la a bɛ fɔ ko kan wɛrɛ tun tɛ se ka kuranɛ fɔ ni arabukan tɛ laɲini min b'a la o ye nin yɔrɔ n'a ɲɔgɔnnaw de sinon bato ko tɛ bato yɔrɔ tɛ kuranɛ bɛ bɛn aya 600 ani 600 ani 60 ani 6 jate dɔ la jate dɔw la u b'a fɔ aya 600 ani 600 ani dɔɔni de toute façon an tɛ an bɛ min na a bɛ fɔ aya minnu ma la ayatu tashri'iyya olu tɛ tɛmɛ aya 700 kan o ye aya jumɛn ye ayatu tashri'iyya aya minnu bɛ bato ko fɔ a ye sun ten a ye seli ten a ye zaga bɔ ten a ye hiji ten a ye kiyɛn tilan ten a fɔ olu ma ayatu tashri'iyya n'i ye ko kɛ n ma na a ta juru sara bere ye nin ye n'i ye nin kɛ nin ye nin ye wa aya tɛ tɛmɛ 700 kan donc n'i ye 600 ta sisan kana 700 bɔ 600 kɔnɔ i y'a dɔn o tɔ ka ca dɛ donc aya tɔw ye mun ye o kan ka ɲɛɲini o aya tɔw science astrophysique astronome histoire géographie médecine nin bɛɛ lajɛlen bi kuranɛ kɔnɔ n'i ye suratu yasi yɛrɛ ta k'a lajɛ bato aya kelen bɛ suratu yasi kɔnɔ n'i ye suratu yasi ta i b'a fɔ a bɛ ɲini ka k'i ɲɛna ko aya bɛɛ bɛ kan ka kuma kabako aya dama dama de b'a kɔnɔ kabako verset aya kabakolon dama b'a kɔnɔ i n'a fɔ la shamsi yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahuna ni aya kɛlen bɛ ka astronome yɛrɛ dabali ban a aya composé kɛ ko a bɛ kuma système solaire kan a bɛ kuma dugukolo mouvement kan a bɛ kuma univers ka mouvement kan a kɛlen bɛ ka mɔgɔw dabali ban kosɛbɛ donc hali bi kuranɛ ma jigin ka ban don o don kuranɛ bɛ ka n ka jigin kɛko di aya dɔw bɛ yen olu datugulen don ka don dɔ de ma kɔnɔ wa aya datugulen bɛ komi sisan ni i kun ko tamani par exemple i k'a fɔ an karamɔgɔ ka famille mɔgɔw ye tamani sirifila ko don bɛ na mɔgɔ dɔ bɛ na karamɔgɔba don diɲɛ bɛɛ b'a tɔgɔ mɛn a bɛna diɲɛ bɛɛ minɛ n'a ka waajuli mais a bɛ fɔ a ma ko zamzamiyu maa si tɛ tamani min b'a dɔn o don maa si tɛna sɔrɔ tamani min b'a dɔn o don tɛmɛna parce que olu ye hadara wele ko bazumana de exemple la jamu ye hadara pa o ye fa ka exemple de don donc
a bɛna wele ko zamzamiyu walama a bɛna wele ko bani walama a bɛna wele ko haidara o b'a fɔ tamaninkaw b'a fɔ nin t'anw ka base mana ye o fɔ kun ye jumɛn ye pour k'a dogo yen mɔgɔw la n'a nana dɔn o don ko ale bɛna diya minɛ mɔgɔw bɛ sɔrɔ minnu bɛ sɔn ka tugu a kɔ ka bila a contrôle la i n'a fɔ yahudiyaw welela kira kɔ kɛ komi ko fo k'a faga depuis a fitinin ma depuis u ye taamasiyɛn ninnu dɔn ko kira Muhamadu bangena u taara ɲini ko fo k'a fitinin ma faga i y'a faamu donc o la tɔgɔ in bɛ dogo exemple la ni ɲɔgɔnna aya camanba de bɛ kuranɛ kɔnɔ minnu bilalen bɛ ka anw de makɔnɔ n'anw nana dɔrɔn bi n'a don sera dɔrɔn an b'a faamu k'a fɔ nin aya nin ka laɲini nin mais a don mɔgɔw bɛ tɛmɛ a kan ka sababuya kɛ a b'a sɔrɔ diɲɛ ma se a faamuyali ma n'i ko i b'a ɲɛfɔ a bɛ kɛ mankanba ye i n'a fɔ mɔgɔ fɔlɔ min ko dugukolo munumunu o y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ a sara kaso de la mun nana n'o ye parce que a fɔ dɔ ma se or que tiɲɛ fana don or que kuranɛ fana kumana kan donc nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen kuranɛ kɔnɔ minnu bɛ kan ka kɔrɔ dɔn bi ko a zaman yufassiru al-Qur'an akthar mimma yufassiru al-Qur'an a zaman ko diɲɛ yɛrɛ de bɛ kan ka kuranɛ détaillé science yɛrɛ de bɛ kan ka kuranɛ tafsiru hali ka tɛmɛ kuranɛ yɛrɛ ka tafsiru kan diɲɛ na diɲɛ don o don i bɛ kabako de ye kabako min b'a yɛrɛ ni a ye tiɲɛ yɛrɛ la an kun t'a dɔn nin kɔrɔ ye nin voilà Usa Kamiya o faamuyara donc kɔrɔfɔ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kuma min bɛ yen ka fɔ ko américain dɔ ye misiri wele k'a mɛn ka to kabakolo la a tɛ sabati an bɛna taa ɲininkali filanan na Usa Kamiya i ka jɛmukan tɛmɛnen kɔnɔna na i y'a yira k'a fɔ ko kabakolo la ko mɔgɔw bɛ kuma ye mais k'a kuma cogo ni dugukolo kuma cogo tɛ kelen ye wala jumɛn b'i bolo ka o lase an ma Usa Kamiya alhamdulillah effectivement dugumakolo in kumakan a dan ye dugumakolo in ne ye yan an ka émission tɛmɛnen na an da sera ma ala ye fɛn bɛɛ da ustaz jara k'a bɛɛ bila dimensionnement na o dimensionnement ye jumɛn ye an bɛ kuma fréquence dɔ de kɔnɔ o de bɛ wele 20 hertz ani 20 kilohertz kumakan bɛ kɛ o dɔrɔn de kɔnɔ n'i yɛlɛnna o sanfɛ kumakan minnu bɛ o sanfɛ 20 kilohertz in sanfɛ an t'olu mɛn a misali sa ɲɛmisi yelen na nin yelen min bi kan ka sa ka mɛnɛ de kɛ o de wele ko courant alternatif a bɛ sa ka mɛnɛ ko 50 de kɛ seconde kelen kɔnɔ mais e ɲɛna yelen a tugulen don o ye fréquence wɛrɛ de a ka teli an ɲɛ ma o de t'a to an ta ye masala n'i y'a faamu n y'a faamuya nin bi kan ka sa ka mɛnɛ kɛ ka sa ka siɲɛ 50 selon l'énergie du Mali n'i taara Amérique olu ta ye 60 par seconde a dun mɛnɛnen jɔlen don a dun mɛnɛnen jɔlen parce que a ka teli an ɲɛ ma a ka teli an ɲɛ ma parce que o b'a damana fréquence kɔnɔ sa ka mɛnɛ fana kɔnɔ a bɛ giw de kɛ mankanba de créer n'i y'o mankan bɔ ka na n'a ye an ka fréquence kɔnɔ sisan ni ne tɛ ɲɔgɔn faamu Allahu akbar o ye fréquence voilà y'a dɔn nin ye kabako ye o de ye ala k'o ye fɛn bɛɛ da k'a bila dimensionnement kɔnɔ o dimensionnement in kumakan b'o kɔnɔ ka bɛn ni dugukolo fana de n'i bɔra yan n'i bɔra couche d'ozone ninnu kɔnɔ n'a y'o fɔ ma villa filijaw ye datugulan de bɛ dugumakolo in na k'a datugu ka an protéger datugulan dɔ bɛ yen o occupelen don jiko la datugulan dɔ bɛ yen o occupelen bɛ yelen i n'a fɔ tile bɛ kan ka baga de bila ka na tile bɛ baga min bila ka na chaleur dɔrɔn tɛ koyi baga fana de bɛ yelen na min ni chaleur tɛ kelen datugulan dɔ bɛ yen o b'o baga de sɛnsɛn tile ye fɛn dangereux de ye tile bɛ mɛnɛ ni hydrogène de c'est comme tile baga fanga ka bon ni hali bamatomiki ye tellement a yelen fanga ka bon a yelen fɛn dangereux ba de donc n'i bɛ bɔ dugukolo in kɔnɔ ka bɔ datugulan ninnu kɔnɔ ka taa sanfɛ o bɛ combiner de k'i la kasiki dɔ de bɛ don i kunna ka tila k'i meleke i n'a fɔ k'i kasange quoi kosɛbɛ an bɛ to k'a jaw ye voilà a bɛ to k'a ja i kɛ o mɛn hali ni misiri y'o sɔrɔ i bɛ sa parce que mun na fiɲɛ tɛ sanfɛ ni fiɲɛ don tɛ yɔrɔ min kumakan tɛ se ka kɛ donc pour que i ka kuma espace la walima n'i taara kalo la pour que i ka se ka kuma i bɛ kuma kasiki in de kɔnɔ voilà kasiki in a donnen b'i kunna émetteur b'a la o bɛ bɔ ni kumakan ye récepteur b'a tulo yan fan fɛ o bɛ don ni kumakan ye donc pour que kumakan in fana ka se ka marcher espace la a tɛ marcher ni yan système ye
a bɛ marché ni système wɛrɛ de ye o b'o système de wele ko les ondes électromagnétiques o b'a wele arabukan na mawjat radio kaharo magnétisme o de bɛ se ka kumakan ta espace la tant que n'i kɔni bɔra dugukolo in kɔnɔna na ka ban n'i bɔra datugulan ninnu kɔni kɔnɔ i taara datugulan sanfɛ c'est fini i tɛ kumakan foyi mɛn. Usa Kamiya espace o ye yɔrɔ jumɛn yɔrɔ jumɛn ye. Très bien espace an bɛ se k'a fɔ o de ye sankaba ye sankolo c'est-à-dire n'i bɔra dugukolo in kɔnɔna na dɔrɔn n'i taara dugukolo in datugulan sanfɛ i donna espace la yɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a wele ko ligne carbone o ligne b'a daminɛ i n'a fɔ kilomɛtiri 100 ɲɔgɔn na o de ye i n'a fɔ frontière dugumakolo in ka sebaaya ani espace tɛ ani sankalo tɛ quoi n'i kɔni tɛmɛna o kilo 100 kan dɔrɔn i donna espace kɔnɔ n'i donna espace kɔnɔ i tɛ mankan mɛn espace silencieux de don donc vide de fana bɛ yen fiɲɛ tɛ yen donc en même temps fana tile baga minnu bɛ yen n'a ye golo sɔrɔ dɔrɔn i bɛ sa de donc ani gazi minnu fana bɛ yen n'i y'o gazi fana sama dɔrɔn i bɛ sa de donc i t'a to kalo la i t'a to espace la i bɛ taa ni oxygène y'i bolo de i bɛ to ka nɛnɛkili o kɔnɔ i bɛ taa ni nin fana ye zone de fɛn kasiki min b'i kunna n'i kumana o la o de bɛ kumakan sama k'a di satellite ma satellite b'a transmis ka na réseau terrestre ninnu ma dugukolo kan donc kumakan bɛ se ka kɛ o dɔrɔn de kɔnɔ sinon ni ne jɔra ka kuma e t'a mɛn ne fana jɔra ka kuma ne fana t'a mɛn n'i ye tɛgɛ gosi ɲɔgɔn na i tɛ mankan mɛn mankan foyi tɛ espace la espace ye vide de c'est-à-dire silencieux de don ni ne bɛ kuma na cogo min na an tɛ se ka kuma n'an bɛ sanfɛ ten an tɛ se ka ɲɔgɔn la ayi donc pour que naza mɔgɔ ka kuma u bɛ kuma combinaison de kɔnɔ kasi combinaison de kɔnɔ o combinaison de b'a passer les ondes électromagnétiques kan électromagnétique b'a passer satellite la satellite bɛ tila k'a yɛlɛma ka na réseau terrestre ninnu na yan kumakan bɛ kɛ ten espace la mais ni nin jɔlen don ka kuma kɛ o min o tɛ se ka kɛ parce que kelen n'an y'an bɔ combinaison ninnu kɔnɔ dɔrɔn an bɛ sa de ni ye tile baga m'an faga an bɛ fiɲɛ min sama o gazi o b'an sama o b'an faga donc kumakan tɛ espace la voilà kuma cogo de b'a la kuma cogo de b'a la système de bɛ yen naza mɔgɔw bɛ kuma mais o bɛ kuma ni système de o bɛ kuma ni les zones électromagnétiques de la min bɛ kuma fana transfert ka taa satellite la bon effectivement kuranɛ ye nin bɛɛ signalé ka kɔrɔ parce que taamasiyɛnw bɛ yen ko n'i bɛ yɛlɛn ka taa sanfɛ n'i bɛ ye ko n'ale ye maa min dusu c'est-à-dire n'ale ye maa min kanu ni hɛrɛ ye ko a b'i dusu labila k'i dusu fɛɛrɛ silamɛya ye mais n'ale ye maa min kanu tɔɔrɔ ye ko a b'i koron i nɛnɛkili bɛ koron i n'a fɔ mɔgɔ min k'a nama ya saadu i la sama bon o saadu o de b'a yɛrɛ ko oxygène tɛ sanfɛ u b'a yɛrɛ oxygène de tɛ sanfɛ oxygène b'a ye dugumakolo in kɔnɔ voilà dugumakolo in datugulen bɛ an da la de o datugulan ninnu an bɛ fɛn bɛɛ de kɛ o kɔnɔ oxygène b'o de kɔnɔ fiɲɛ b'o de kɔnɔ n'i k'i bɛ bɔ o kɔnɔ ka taa espace la f'i ka labɛn minnu bɛ dugukolo in kɔnɔ yan f'i ka olu de ta ka taa n'a ye sinon n'i ma taa n'olu ye dɔrɔn moyen tɛ yen ka taa n'i taara k'o to dɔrɔn voilà donc kuma tɛ se ka dafa kuma tɛ se ka kɛ donc jɛdiri bɛ zikiri Union soviétique fɔlɔ le ye n'o ye Irisi jamana ye olu fɔlɔ le ye satellite lancé en 1968 donc concurrence kun gannen bɛ ani américain tɛ Irisiw fɔlɔ de ye espace découvert kɛ olu fɔlɔ le yɛlɛnna ka taa espace la olu fɔlɔ de fana ye satellite lancé o bɛɛ kɔfɛ de américain fana nana wuli ni concurrence ye pour que fana ka se ka satellite lancé donc satellite lancé na américain fɛ comme chaque fois Irisiw de tun b'a avance la donc américain fana ko k'u ka fɛɛrɛ kɛ comme o y'an kɔn espace la o y'an kɔn satellite la an fana ka fɛɛrɛ kɛ an k'u kɔn kalo la o concurrence de nana wuli le grand puissance fila ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ni Neil Armstrong tagali ye kalo la a kana fɔ k'u b'a ɲɛ an fana k'a essayer ka fɛn dɔ kɛ an b'u kɔn min na n'a bɛ faamu ko an fana tɛ kɔ bilen Irisiw ni américain voilà Irisiw ni américain donc américain taalen kalo la an fana ta kɛra min ye arabu fana ta kɛra jumɛn ye arabu fana pour que u fana sigilen kana to ten olu fana nana wuli ni propagande dɔ ye u selen kalo la u ye misiri wele k'an bɛɛ ye kuma nana o sira de kan kuma nana nin sira de kan Usa Kamiya ni faamuyara alhamdulilahi rabil alamin an baden tv shiri fila lajɛbaw halisa an b'aw hakili jigin k'a fɔ an n'an karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo dolo karamɔgɔ don El Hussein Kamiya bi an ka wele sera a ma a da sera a ka walawalali minnu k'an ye o de ye nin ye Usa Kamiya halisa
ka dɔ fara walawalalen ninnu kan sabula baro in ka di jate an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna hali bi an k'an jija kuranɛ le ye sɛbɛn kelen fɛ gafe kelen pewu ye gafe min n'a bɛ se ka tɛmɛ ni diɲɛ ye fo ka taa diɲɛ ban mun na ko kuranɛ wɛrɛ tɛ ne bilen mun na ko kitabu wɛrɛ tɛ jigin bilen parce que ale bɛ se ka diɲɛ lase de c'est-à-dire diɲɛ mana yɛlɛmɛ kɛ o kɔ ale ba nɔ na tɛ wuli n'i ye science ta k'a lajɛ sisan science bɛ se ka yɛlɛmɛ parce que science ye ɲɛɲinifɛn de ye nin fini don a ye taa ɲɛɲini n'a fini don ne bɛ taa lajɛ n b'a fɔ a jɛlen don i b'a sɔrɔ fɛn dɔ donni bɛ ne n'a cɛ o de kɛlen bɛ k'a kɛ jɛman ye après o bɛ se ka yɛlɛmɛ par exemple les 9 planètes de notre système solaire bluetooth u y'o sama ka bɔ a la munna bluetooth samana ka bɔ a la a nana ye ale ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛ yen u kun y'a classé ko 9 don u laban ninnu nana classé ko 8 don i y'a faamu donc o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ caman mais kuranɛ kɔni mana min fɔ o b'a nɔ na i b'a sɔrɔ science bɛ se ka yɛlɛmɛ mais kuranɛ ayi o tɛ yɛlɛmɛ donc a tora anw ye sa an ka effort ba kɛ kuranɛ kumana nin fɛn minnu kan kuranɛ tɛ bato dɔrɔn tɛ dɛ seli dɔrɔn tɛ dɛ sun dɔrɔn tɛ dɛ zaka dɔrɔn tɛ dɛ kuranɛ y'a bɔ wɔɔrɔnin kɔ ye aya 300 dɔrɔn de b'a la n'o ye bato ye i n'a fɔ n da sera ma kɛ o a tɔ bɛɛ ye fɛn wɛrɛw de o fɛn wɛrɛ ninnu an ka wuli k'u ɲɛɲini fɛn minnu don an ka se k'a développer don na don min an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye fɔ cogo la fɔ cogo min faamu n y'a fɔ cogo min don min na kunfin tɛ kɛ maa min ma se Amérique ye kunfin tɛ kɛ maa min ma se Bamakɔ ye kunfin de bɛ kɛ maa min ma taa kalo la ka taga vacances kɛ kunfin de bɛ kɛ maa min ma taa espace la a bɛ na a tɛna don min na a ye don min na a tɛna mɛn yɛrɛ a tɛna mɛn e yɛrɛ b'i labɛn an bɛ taa turu kelen cɛ inshallah ayiwa k'an ya waati surunyana inshallah kuma kuncɛ kuma ani folikan laban ka ni baro duman in kuncɛ ni Ala ye waati wɛrɛ di an bɛ tɛmɛ n'a ye ni Ala sɔnna ma an bɛ foli bila an ka téléspectateurs bɛɛ lajɛlen ma an bɛ yɛrɛ fo Jara yarabi Ala ka émission ɲɔgɔnna caman wɛrɛ yira amin ya rabi inshallah ni Ala sɔnna alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛ bɛ siri fila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw fo kokura ka wale ɲuman dɔn wɔrɔfɔ daminɛ na an y'a jira aw la cogo min k'a fɔ ani an karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo El Hussein Kamiya astronomie don bi a da sera ka walawalali min kɛ o de tun ye nin ye ni Ala ye sigida wɛrɛ jira na ni Ala sɔnna ma baro tɔ bɛ kɔfɛ wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah nin tun ye dolo karamɔgɔ mankan ye n'o ye Aluseni Kamiya ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka baara n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la n'a ka bilasirali la nin bɛɛ lajɛlen nin bɛ kuranɛba in kɔnɔ ka se ka maaw bilasira u bɛ se ka kow faamuya cogo min na dolow ale ni sankolow ni kabakolow ale ni Ala ka danfɛnw bɛɛ lajɛlen kibaruya minnu b'u la kuranɛ kɔnɔna na ale bɛ laseli kɛ o kan kosɛbɛ ka se ka maaw la faamuya hali kaloko min bɛna na sɔɔni n'o ye sunkalo kaloko ye a ko bɛ se ka kɛ cogo min na an n'a na ɲɔgɔn sɔrɔ tilegan in na ta an b'o jɔ yan an bɛ Keba Jalo fo a ye dugawu k'an ye dɛ an bɛ ka muso ɲini Keba ye a mɛnna cɛ gɛnna Ala yan dɛ a bɛ ɲɛ an ma n'an ma dɔ ɲini ka d'a ma sunkalo setɔ don a mɛnna ne ka mɔni kan dɛ an bɛna muso ɲini a ye ten dɔ kɛra an t'a to ale k'a bolo sin tuguni n'ale y'a bolo sin a man ɲi a b'an dɛmɛ Falaye Keyita k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛ la min ni si tɛ kelen Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an ka dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17